Malion Lumière TV maaw kunkan bɔra tuguni ala n'i ko information yɛrɛ i ko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV n'i ko ko dumanw jamana kunkan ko ba fɛn bɛ kɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ o information yɛrɛ sɔrɔ i ko Lumière TV. Groupe Lumière aw de y'a dayɛlɛ. Lumière TV a wulila deliko la. Aw bisimila Lumière TV sanfɛ walasa k'aw kunnafoni bamananw kuma don ko maanifin kunnafoni ko ɲuman k'a kɔnbara bi fa ka sɔrɔ a ma fɛn bila da kunnafoni sɔrɔ ɲuman cogo kama ani hakilisigi kama kɔnbara bi fa ka sɔrɔ fɛn ma bila a kɔnɔ bi an b'a daminɛ ni administration territoriale kɔni sous préfet kuraw sigi u caman jamana in kɔnɔna na min bɛ se ka to hakilisigi o bɛ se ka sɔrɔ jamanadenw yɔrɔ cogoya min na o fana kɔfɛ an bɛ taa précisément an ka n'a fɔ an ka lakana ko sira fɛ an ka jamana kɔni ye lakana ɲɛmaa kura n'u b'a wele ko chef d'état-major général des armées o maa kura kɔni sigira an ka jamana in kɔnɔ Umar Jara n'ale ko chef d'état-major général des armées ale kɛra ministre délégué auprès du ministre de la défense min an ka jamana ɲɛmaa ye ninnu ye bakuruba min n'aw bɛna caman sɔrɔ o kɔfɛ min bɛ se ka to kunnafoni u bɛ se ka cari jamanadenw bɛ se ka faamuyali ɲuman sɔrɔ cogoya min na. Administration territoriale n'i y'a ta k'a lajɛ ale ye ministre min ka baara ɲɛsinnen don précisément an ka dugukolo ko bɛɛ lajɛlen ma ka daminɛ Mali kun fɔ Mali kun o de la olu ka ministre kɔni ale ye proposition kura kɛ proposition min ni conseil des ministres kɔni min kɛra an ka jamana kɔnɔ mercredi tɛmɛnen ale kɔni a y'a adapté n'o de ye mercredi 6 mai 2026 n'i y'a ta k'a lajɛ sous-préfet kɔni u camanba de sigira an ka jamana in kɔnɔna na wa u kɔni ye maa ye maa mun n'u bɛna wuli ka jɔ ni cɛsiri kɛ an ka i n'a fɔ cercle bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min bɛ se ka to ani an ka arrondissement bɛɛ lajɛlen kɔnɔna min bɛ se ka to ko lafiya kɔni bɛ se ka na an ka jamana in kɔnɔ wa ɲɔgɔn ye ni wuli ka jɔ ni baaraw kɔni olu bɛ senna min bɛ se ka to fasodenw bɛ se ka lafiya cogo ɲuman min na o de ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen ye kun ye. N'an bɔra o la an bɛ taa an ka jamana ɲɛmaaw kɔni u ye chef d'état-major général kura sigi n'u b'a wele précisément ko Élisée Jean Daou ale kɔni ye maa ye maa min nana garde nationale ma don wa a nana maa min nɔna o ye général de division Umaru Jara n'i y'a ta k'a lajɛ an ka jamana ɲɛmaa ale ye ministre de la défense kɔni ta k'a fara a ka présidence kan n'o ye jamana ɲɛmaayaso ye ka sɔrɔ ka Umaru Jara général de division Umaru Jara ka ta k'a kɛ maa ye maa min ni o bi sigi ale kɛrɛfɛ o de la général de division i n'a fɔ général de division Élisée Jean Daou o kɔni u y'a sigi kunu conseil des ministres senfɛ conseil des ministres min ni ale ye hakilisigi ni kuma caman fɔ nin ko in na k'a jira k'a fɔ ko nin cɛba in n'o ye Élisée Jean Daou ko jamana in kɔni mɔgɔ b'a la bi na ni waati na ka fara jamanadenw bɛɛ lajɛlen kan walasa ka lakana kɔni ka sabati jamana kɔnɔ o de la Mali armée kɔni u bɛ wele bila Maliden bɛɛ lajɛlen ma ko k'u cɛsiri u ka fara olu kan min bɛ se ka to jamana in kɔni bɛ se ka lakana cogoya min na n'an bɔra yen an bɛ taa a bɛ fɔ fɛn ma ko marché financier régional an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ économie et de financement n'o ye Alfuseni Senu ye a kɔni y'a jira k'a fɔ ko 55 milliards de francs CFA o kɔni de taara ka na jamana in kɔnɔ min bɛ se ka to dɛmɛ ni dɛmɛ bɛ se ka kɛ an ka fasoba Maliba ye an ka économie kɔni ka booster k'a lataaɲɛ sɔrɔ o bɛ se ka yakubaya cogoya min na jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo ɲuman min na o de ye Fuseni kɔni Sanu ka wulikajɔ n'a ka baara ye n'i kɔni y'a ko ta k'a lajɛ an ka fasoba Maliba denw kɔni u bɛ baara la u bɛ wulikajɔ la an ka ministre u bɛ baara la u bɛ wulikajɔ la gɛlɛya min b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye terrorisme ye o si tɛ ka maa si bali a ka baara n'a ka cɛsiri la Alfuseni Sanu kɔni b'a ɲini ko malidenw bɛɛ lajɛlen ka u tigɛ di ɲɔgɔn ma u ka baara kɛ cogo ɲuman na surtout minnu ye i n'a fɔ nafolo baarakɛlaw ye minnu bɛ yen nɔ sa k'olu bɛ nafolo la don k'u ka baara kɛ a ka ɲɛ minnu b'a di u ka baara kɛ a ka ɲɛ minnu fana bɛ yen nɔ k'u b'a baara k'u fana ka baara kɛ a ka ɲɛ jamana in kɔni bɛ se ka to lafiya a bɛ se ka na an ka fasoba Maliba la cogoya min na. N'an bɔra yen an bɛ taa sen jɔ Côte d'Ivoire an bɛ taa Côte d'Ivoire kɔni le gouvernement a dissous la commission électorale indépendante n'i ye nin kɔni indépendante n'i kɔni ye nin ko in ta k'a lajɛ i bɛna ye k'a fɔ ko commission in kɔni ale sigira 2001 waati wa u ka article dɔ bɛ yen nɔ sa n'u bɛ a wele plutôt constitution ale i n'a fɔ commission in a ye baara kɛ baara minnu ye constitution min taara Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ le 1er août 2000 waati nin commission ye baara caman fana kɛ san 25 u y'o de kɛ baara la min bɛ se ka to Côte d'Ivoire kɔni u ka élection ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo ɲuman min na ni kɔni ye baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ninnu don k'a lajɛ fasoba plutôt ouais
bon an bɛ se k'a fɔ ko faso parce que Côte d'Ivoire fana u ka faso don Ivoirien ka ɲɛmaaw kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin commission in kɔni kun min b'a la o de yɛlɛmaw bi kɛ laɲiniw u ɲinilen don jamanadenw fɛ u ɲinilen don maa caman fɛ min bɛ se k'a to baaraw ninnu kɔni bɛ se ka ɲɛ cogoya min na maa min ye nin kunnafoni kɔni bɛɛ lajɛlen lase maaw ma o de ye Amadou Kulibali ye n'ale ye gouvernement ka porte parole ye an filɛ waati min na sisan Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ n'an bɔra yen an bɛ taa Sénégal kaw fɛ yen nɔ Mali Sénégal n'i y'a ta k'a lajɛ Bassirou Diomaye Diakhar Faye n'ale ye Sénégal ɲɛmaa ye a y'a jira k'a fɔ ko u bɛna u se ko n'u denko ka a lamaga min bɛ kɛ k'a to fasoba Maliba ale bɛ se ka lafiya cogoya min na olu fana bɛna don kɛlɛ la u bɛna dɛmɛ ni dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin fasoba Maliba ma wulikajɔ ni baara minnu na k'u bɛn'u dɛmɛ u ka baara la surtout tourisme kɛlɛ min bɛ sen na u y'a jira k'a fɔ ko ni Mali ma lafiya k'olu fana tɛ lafiya ni tɔɔrɔ bɛ Mali kan ko tɔɔrɔ bɛ olu kan ko olu fana ka Sénégal den caman de bɛ i n'a fɔ Mali kɔnɔ yan u bɛ lafiya la donc ni tɔɔrɔ ni jawuli sera Mali ma k'a bɛ se olu fana ma donc k'u bɛ n'u tigɛ kɔni di Mali ma min bɛ se ka to kɛlɛ in a bɛ se ka kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ pour que solution kɔni ka sɔrɔ ni kɛlɛ ninnu na Bassirou Diomaye Diakhar Faye a kɔni y'a jira k'a fɔ ko n'Ala sɔnna ma ko fasoba Maliba ko désormais k'a ka bila kunna ko Sénégal farala ka nin kɛlɛ in bɛ se ka solution bɛ sɔrɔ a la an bɛ bi ta ye kuncɛ ni min ye o de ye dɛsɛ min n'u b'a wele ko saya min nana an balimakɛ dɔ kan o de ye Cheikh Mamadou Doumbia ni bɛɛ b'a dɔn ni Madu Doumbia ye nin cɛ in kɔni ale ye maa min ni saya in kɔni nana bana jan kɔfɛ nin cɛ in si bɛ taa san 76 la ni kɔni y'a ta k'a lajɛ a ye waati jan kɛ bana na maa min ye nin kunnafoni kɔni bɔ ka bin o de y'an ka minisiri ye minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ diinɛko ani laadakow ma a y'a jira k'a fɔ ko Cheikh Mamadou Doumbia ale kɔni tora nin waati ninnu na bana jan kɔfɛ bana min ni bana min a furakɛla mais bana in ma se ka nɔgɔya fo bana in kɔni laban taara n'a ye bamananw kuma don ko saya bana ko fura t'o la o de la fasoba Maliba denw bɛ seko kɛ Madu Doumbia ye mais Alahu Taala kɔni y'a ka kɛta kɛ n'ale y'i jɔ min kɛra o bɛ kɛ de an bɛ taa groupe lumière ka anniversaire la labɛn kɔni u bɛ ka sabati dɔɔni bɛ se ka to groupe lumière ka anniversaire bɛ se ka kɛ cogo ɲuman min na ɲina n'i y'a ta k'a lajɛ ɲina baara caman b'an bolo journaliste mugan an b'a fɛ k'olu de former précisément maison de la presse kɔnɔna na tile 1 ou bien tile 2 n'ale ye nɔgɔyaw kan an b'a kɛ tile 2 ye n'a ko ma ni kɛ cogoya wɛrɛ la an b'a kɛ tile 1 n'Ala sɔnna ma o fana kɔfɛ an bɛ i n'a fɔ coupe min kan ka taa salon o ma se ka a coupe kɔni a finaliste donnen don n'o ye artiste musiciens ni artiste comédiens ye o bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ le 23 n'Ala ka jɛ ye de ce mois a bɛ kɛ i n'a fɔ complexe sportif Kalabankura n'a filɛ nin ye Kalaban ekɔlisoba kɛrɛfɛ o fana kɔfɛ coupe belebeleba in a siɲɛ 2nan o bɛna da i n'a fɔ équipe 6 ni ɲɔgɔn cɛ no o de ye pionniers no o de ye communicateurs ni olu ka représentants kɔni an fɛ yan pour le moment ɲina o ye Salon Média ye ka taa fara journaliste presse écrite journaliste audiovisuel fo ka taa fara artistes musiciens ni artistes comédiens n'Ala sɔnna ma o coupe o fana bɛna da a deuxième édition an b'a wele ko Lumière Foot o fana kɔfɛ soirée belebeleba bilalen don n'Ala sɔnna ma ɲina ta la o bɛ kɛ Café des Arts kɔnɔna la ma basi foyi kɛ le 13 n'Ala sɔnna ma précisément o bɛ kɛ yen nɔ an ka wulikajɔ n'an ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ kun de fasoba Maliba denw bɛ se ka lafiya cogoya min na an bɛna fana ka na lajɛ ko minnu kɛra gɛlɛyaw minnu sɔrɔla tɔɔrɔw minnu sɔrɔla laɲiniw sabatira wa ma sabati ɲina san kɔnɔ an b'o kunnafoni bɛɛ da tulo kan donc an b'a ɲini aw fɛ dɛmɛ min b'aw fɛ k'a kɛ lumière ye aw b'a kan ye a kɛra matériel ko ye a kɛra fɛn wɛrɛw ye an mɔgɔ bɔlen bɛ se ka to baara in bɛ se ka ɲɛ an bolo cogoya min na donc nin de foli kan b'an fɛ k'a lase aw ma lumière ka anniversaire ko la cɛ dɔw Dawuti kun bɛ kamara la Murusala Ture kun bɛ baara kun bɛ n bolo k'aw hakili jigin dɔrɔn ko mobilisation ba bɛ sen na o bɛna kɛ i n'a fɔ stade Mamadu Konate la n'Ala ka jɛ sibiri n'a ta n'o bɛ bɛn kalo in tile 9 ma
ko Malian bɛɛ ka bɔ ka taa Mamadu Konate la ka taa u ka dusukasi jira gɛlɛyaw minnu taara ka ɲɛsin fasoba Maliba ma ko a ma bɛn bi wa a ma bɛn sini wa fasoba Maliba denw k'u ma jɛn n'a ye ko minnu bɛ yen k'u bɛ ka terroriste dɛmɛ an kan k'u k'a dabila u k'u sen bɔ a la n'Ala sɔnn'a ma a kungo n'a ɲɛɲɛ kuma bɛna taa fɔ yen nɔ a ye k'an bɛn n'Ala ma basi foyi kɛ sini an n'aw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ se ka to kunnafoni jɛlen an b'o lase aw ma cɛdo daw an b'a fɔ mɔgɔ ma k'u ka kan Salam alaikum, c'est moi princesse Seida Maba, toujours la fierté de l'AES. Bamako Tchè ani muso Demsen, groupe Linéaire TV, Audi Adaye, Anyamoroba, Oye Tonton Amadou Sala Touré. Malide Nuyo, Anga Bente Lema, Angambolo di Nyogoma, Kanfaso Malibo Norola, Koraya Akili, Koraya Manaka Jawili, Koraya Manaka Jawili, Demiseni Akili Mani Bolaji. Antigi ban faminu kani olu kɛra faso cibaga ye tun o b'anw sira anw denmisɛnw jigi bi tiɲɛ komi ti kɛ komi ti fɔ komi ti ye tiɲɛ kɔnɔ anw bi ko bɛɛ danni ye bi anw ka Maliba in kɔnɔ. Europe Maliens Lumière TV maaw kunkan bɔra tuguni ala n'i ko information yɛrɛ i ko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV n'i ko ko dumanw jamana kunkan ko ba fɛn bɛ kɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ ko Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Afrique bɛɛ lajɛlen ni ne Fatim Jabate Madame Jabate de Mangaye la haute gamme ne y'a fɔ ɲɛna ko n'aw mago bɛ électronique fɛn o fɛn na diɲɛlatigɛ kɔnɔ a ɲuman bɛ sɔrɔ électro yelen de la yelen électronique n'i tɛmɛna yen nka dɔrɔn i t'a ɲuman sɔrɔ an ka studio complet dira an ma a musique ali sɔgɔmada in na ne ko non ko dada ko dɔ bɔ sɔn na parce que n'a ko ko studio a bafulu min ka dɔgɔ nka a mankan a bɛ kɔbaw ni babaw de tigɛ n'aw mago bɛ fɛn o fɛn na électronique la yelen électronique de y'a da ye Mali ani Mali Afrique bɛɛ ka na n'a y'a ɲuman ɲuman i b'a dafara awɔ ale tɛ kɛ kalo kelen k'a bɛ tiɲɛ dɛ ayi ale ye sanni o tɛ balimakɛw n balimamuso électromina de jɔrɔ bɛ aw la o banna pewu walima sɔgɔnɔminɛnw misirikɔnɔminɛnw studio minɛnw salle de conférence minɛnw fo ka taa se bafuluminɛnw ma mɔgɔ kelen pe sɔrɔ yɔrɔ kelen pe hatɛ fune dumasi Che Mamutu Traoré yele électronique a filɛ ni bɔra Membo sirafara la k'i bi yɛlɛ ka taa centre meublé fan fɛ yanni ka fara juste i bi i côté gauche lajɛ yele électronique Che Mamutu Traoré i b'a sɔrɔ yen nɔ i mɔgɔ bɛna se minɛn o minɛn ma a minɛn bɛɛ lajɛlen bɛ yen i n'a fɔ baffle guitare lampadaire chaise micro piano b'o la batterie ampli microphone fo ka taa se lumière ma maa o maa bɛ yen k'i b'a fɛ ka galon bɔnda o tuma na sa boli biribiri i ka taa se yele électronique Che Mamutu Traoré ka yɔrɔ la n'i ye ɲɔgɔnmɛ bila cɛncɛnkulu sanfɛ tɛgɛ t'a yira tuguni dɛ o ye cɛ funɛ dimanche o tuma na sa an bɛɛ lajɛlen ka wuli ka jɔ kɛ an ka Mamutu Traoré ka yɔrɔ sɛgɛrɛ yele électronique hatɛ Maliens Lumière TV maaw kunkan bɔra tuguni ala n'i ko information yɛrɛ i ko Lumière TV n'i ko farikolo ɲɛnajɛ o kunnafoni i ko Lumière TV n'i ko dumanw jamana kunkan ko ba fɛn bɛ kɛ dugu in kɔnɔ n'i bɛ fɛ ko information yɛrɛ sɔrɔ i ko Lumière TV Groupe Linéaire Audi Adaye Lumière TV a wulila a deliko la